Nyama. Zaidu. Berbasi lah. Berbasi. Mbara. Janmil. Yoro wale wa. Mbado ikembe ka kuchama labe ka shina musaka musubaro inkono. Ni mana kata tabu. Muna Zaidu. Rebi yere ke ba fiti ke ko kalama. Ikon maro ko ne ko tale ni ko ci gero la. Al du masigi. Wa itana jagila fu soro ka taka tu kini to sokona. Ni tun ko ni tapodo. Otai. Ne kuma tu fe. Ami se ka ta chuga mina. Ameni belao. Ne ko eni John de bina tayo. Ikon tena fo ko ibi duguse o lasiri to takwa tu ni ko ni duguse fere. Ha? Jere ko ni. Mo abitani musula sirte musu baro yora la. Ni jene de bina ta nya fe. Coba kalau duguse. Coba. Oti ka ta ka nya kali tu. Ai oti nya kami ni ko yi. Ya la tu yi jibo tali ka ku. Zaidu. Ni mata. Ame fe ka tege ba mi noni. Oti se ka noni ko yi. Weche nga ne ba do ne kele fan tout na dala. Ne fe gi baraka danga. Ni sera ka nyefa ila la na fam. Ni ne ko ni tara kuma fai. Ba do atiba mbolo. Bashike. Ne re klara ku. Ijonga fa ga datu. Ika binya ka sai ika mishu digira la ku. Ba do ni wakati la ba na ku ta ga ni. Okay. Ana la ni komo ni ka turani. Ai madala. Fame. Assalamu alaikum. An tere somɔgɔw dun kɔni baasi t'aw la dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ kɔni baasi foyi tɛ a ye ɲa an ma koyi nin den filɛ a ba de banna dɛmɛbaga foyi t'an ye an bɛ welewelemadaali de kɛ Zayidu kanubagaw ye u b'an dɛmɛ ala kama n'a kira kama an kɔni bɛ dɔkitɛriso la a ka se ka nɔgɔya cogo min na mɔgɔ o mɔgɔ ko k'i ye Zayidu kanu i bɛ ɲa an ma de koyi ala kama ani kira kama yɛrɛ de koyi salamu alaikum. Video jamba tɛ quoi. Sunkalo dun a bɔra maa ni ba fana dun u bɛɛ bɔra i b'a dɔn ko jugu man ɲi an senkɔrɔ dɛ o ye tiɲɛ ye buna hadamaden bɛɛ kan k'i jɔ ko jugu kɛlɛli kama i b'a dɔn dɛ ko dɔ de bɛ kɛ ne ka so kɔnɔ ne ka dilan o de bɛ to ka ɲagansa dɔw ko jinɛ dɔw ko fɛn wɛrɛ de don ne b'a fɛ i ka ne dɛmɛ fura dɔ de dira ne ma a dun fɔra de ko ne kan ka fura in di dɔ de ma o ka don n'a ye so kɔnɔ ne ka n jɔ o da la ka sɔrɔ ka non baasi tɛ e bɛ mun de la sisan ne tɛ foyi la n'i tɛ fɛn na i dun tɛ na an ka taa an ka t'o kɛ joona baasi t'a la. Sunkalo. Naam. Hakɛto dɛ. A Sunkalo. Cɛbakɔrɔ ni kulusi. Kamalenkɔrɔ 2 ani tila. Ne ko tu e ka ni majamu bɛɛ kun ye jumɛn? Sunkalo. Ne ka ni majamu bɛɛ kun ye fɛn min ye e bɛ n'a faamu. E ye teri jugu di. Dugu nin kɔnɔ yan maa si ma sɔrɔ min bɛ nin kɛwale jugu kɛ Zayidu la balima jugu nin jugu Zayidu y'a faamuya ka ban i ma taa yiriba de sɔn bolo min ye si don mɔɔ la o bolo kelen b'a labɔ Cɛbakɔrɔw ka bagawale ma se ka fɛn kɛ ne la kuma tɛ e muso tafetigi e tɛ ne dɔn nka dugu maakɔrɔw b'a dɔn ne Sunkalo ye min ne ye cɛ de Sunkalo Zayidu tɛ musobakɔrɔ ye koyi Zayidu ye cɛbakɔrɔ de ye wa Zayidu ye hɔrɔnya datu i la bolo min ye si don mɔɔ la o bolo kelen b'a labɔ
Kadija de i bɛ tonso dɔn wa Kadi e ye tonso de ye. C'est quoi tonso? O de ye fitiriwale ye wa i tɛ min kalama fitiriwale sɔn ye finijɛ de ye. Ah bon? Tu me traites d'ingrate là? Tu me traites d'ingrate? E ko cogo di? N'i m'a fɔ mun ye min fɔ n bɛ k'i ɲininka de i bɛ ka ne kɛ fitiriwale de ye ne fitiriwale ya e ka jugu ni fitiriwale ye e ye fitiriwale fitiri fatara de ye. I t'i jɔn ka kelen f'i ɲɛna wa i tɛ min kalama dɛ e ɲɔgɔnna maa kalannen bɛ dugu o dugu la o dugu kɔnɔ foyi foyi tɛ kɛ yen nɔ ni ka maaw bila ɲɔgɔn na ka maaw fɔ ɲɔgɔn kɔ kab'i bɔra i ka nin bataraden yaala in na ka na yan nɔ mun kɛra yan nɔ diɲɛ don o don mɔgɔ dɔw de bɛ ɲɔgɔn na ka teriman 2 bila ɲɔgɔn na k'i sigi k'e ye muso ye musow bɛ wele yɔrɔ min ne bɔra yen e tun bɛ ci yen de. Vraiment, je vous comprends pas là. Ne ko aw dugula mɔgɔ ninnu aw bɛ sigilen don ka ne kɔnɔ ni ko wulila dɔrɔn aw bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ ka mɔgɔ kɛlɛ. Vous me traitez comme si je suis pas l'une de vous quoi. E ɲɔgɔnna joli joli bɛ yan est-ce que maaw y'o kɛlɛ ya n'i y'a ye mɔgɔw ye kɛlɛ dɛ e ni kɛlɛ de ka kan parce que i bɛ ka barika bannen ko minnu kɛ yan dɔwɛrɛ tɛ dɛ k'a yirila a ti taa ɲɛfɛ yan i b'a dabila. N fa i tɛna n ka tiɲɛ f'i ɲɛna ne ma barika bannen ko kɛ wa i kana ne dɔgɔya fɛnɛ n'i ye ne dɔgɔya bɛ ne ye sisan parce que aw ta tɔ kɛra kɛ n t'a dɔn si dɔn de ye quoi. Ni aw ko bɛ tiɲɛ fɛnɛ bɛ tiɲɛ fɔ aw ɲɛna n ma barika bannen ko kɛ ne tun bɛ dɔ fɛ n bɔra ka fɛ la n bɛ dɔ fɛ bi ne tun bɛ Zeydu fɛ tiɲɛ don mais bi n t'a fɛ bi n bɛ Sunkalo de fɛ ni bɛ Sunkalo de fɛ bi n'aw tɛ fɛ ko de ma aw tɛ fɛ ko de a b'o ye. E y'a kɛ cogo min. J'en ai ras le bol de vous. Ne k'e ma. Marre de vous. N'importe quoi. N'i ye manamanakan fɔ ne ye ne t'a miiri k'i ye muso ye dɛ ne b'i bataradenya fara. Ne bataraden fara n'i bɛ se. E bɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ sugu jumɛn ye. A kɔrɔbɔ e y'a kɛ cogo min ni Fatumata kun y'a kɛ ten e tun bɛ n'a sɔrɔ maa tɛ dugu in kɔnɔ yan ne molobaliya di. Ne y'a jɛ. E bolo ye ɲɛbolo faralen don. J'ai bien fait. Comme on veut qu'on ait traité mɔgɔ molobali ni fɛngɛ de n yɛrɛ bɛ n'o jogo yɛrɛ de kɛ sisan. On veut qu'on ait kɛ mɔgɔ min ye ka sɔrɔ ne t'o ye kɛ n bɛ n'o jogo yɛrɛ de kɛ. Wa n'i y'o jogo kɛ i bɛ bo kɛ yan. On verra bien. Mun. J'ai dit on verra bien. J'ai dit on verra bien. Walide sabali ne tɛ muso bugɔ sinon ne. J'ai pas peur de vous. J'ai pas peur de vous. Mun. A kɔrɔbɔ. Ni ne bɛ kuma la i ka jangarabuya kuma kɛ kana n'i gɛrɛ ne la yan dɛ. Mɔgɔ molobali mɔgɔ piripara. Ne bɛ n gɛrɛ la ne yɛrɛ ka n da don e da la kɛ ne filɛ ka n valeur de bɔ n yɛrɛ la quoi. Aw burusi kɔnɔ mɔgɔ ninnu yɛrɛ de fɛ kuma ma. I fa wolola yan i ba wolola yan i fa o ye bo kɛ yan i ba ye bo kɛ yan. E m'a fɔ ko ne fa wolola ne ba wolola yan. O ne tɛ kelen ye ne bɔra ka yaala. O ne tɛ kelen e bɔra sanfɛ de ka cu wa e de y'i yɛrɛ wolo wa. Ka taa tile 2 kɛ jagoya tubabukan fɔ la ka ni i prêter anw kɔnɔ yan anw da la yan. Écoute-moi mon cher. Si tu n'as rien à me dire. Du moment je vais partir j'ai des choses à faire. Je dis que j'ai des choses à faire. Ne de a fɔ an ka kan na kɛ. N ko ni kuma t'i da kɛ a fɔ ne ɲɛna ci bɛ ne la ne bɛna taa n ci de. Kuma tɛ jɔn da. Ne bɛ ka min fɔ ne bɛ ka warakan de fɔ. N bɛ ka taa n ka Sunkalo nɔfɛ tɛ fɛ k'o min mɛn dɛ n bɛ Sunkalo fɛ bi n b'a fɛ siɲɛ ka taa n ka Sunkalo. E cɛ waliden. A dabila. Ne bɛ k'e to ko n'a kɔrɔ de kama. Mɔgɔ molobali. Ama wala bɛ taa fɔ ba yɛrɛ. E ka gɛrɛ ɲɔgɔn.
Nam? Sira? Baasi t'i la kɔni? Domin bonus. Ja e tun bɛ fɛn o fɛn fɔ Zayidu ka ko la ja ka jugu ni nin bɛɛ ye. E tɛ Zayidu dɔn halisa. Zayidu ye nin kelen de kɛ tubabudenni na k'a kunkolo ɲagami. Ne sɔmina o de fɛ joona n sɔrɔla k'a ndaraki a la. Ne ko a ye mun kelen de k'e la. Zayidu de ma ne nɛgɛ ko ne ka taa e dɔgɔmuso Kɔnima wele ka na. Wala Kɔnima e ka joli ta ye ne bɛ n jɔ da la. Baasi tɛ du kɔnɔ yan. Ni ka sɔrɔ ka bi o kan o la sa ne b'a fɛ i k'i barika da ne kan ne k'an ta sara Zayidu la. Baasi tɛ n ye nin faamuya kosɛbɛ n'i ko ten. Ko in daminɛ a tun ko ne ma ko kulonkɛ de don mais ne ɲɛ b'a la cogo min Zayidu b'a fɛ ka yɛlɛma don kow la. Sira t'i ka ci la ne ni Zayidu de bɛ ɲɔgɔn na sisan n b'a dɔn kan ka min kɛ. Ayiwa n'i ko ten ne bɛ na fɔ. Ende Namma. e m'a dɔn aw tile la aw y'aw di yan. Ma togo di tan? Fɔlɔ anw tile la anw tun bɛ bogon de dun wa anw tun tɛ duloki dun. N'i furula ka taa kɔɲɔso la u tun bɛ musɔrɔ de d'i ma o kɔrɔ ye i k'i miiri i ka sɔn k'i faso bila ka taa sigi wali faso la wa bogotigini i fari fan bɛɛ lajɛlen o y'i fa ta de i tulo o y'i ba ta de taafe min tun bɛ ta ka di anw ma kɔɲɔso la e b'o kɔrɔ dɔn wa? Ayi ma ne t'o kɔrɔ dɔn. O kɔrɔ de ye ko taafɛn don nka feerefɛn tɛ. Duloki min bɛ di anw ma i b'o kɔrɔ dɔn? Ayi. Ko i k'i gulon i yɛrɛ la wa i kana gulon maa si la abada. I ye n ka kuma faamu? Ma n'i ka kuma bɛɛ lajɛlen faamu. Ayiwa o de tun bɛ n bolo ka f'i ye. Kabini nin ko in tɛmɛna i ni ne kuma ɲɔgɔn ye fɔlɔ musoya ti maa tiɲɛ dɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ i ye nin ko min kɛ nin i ye kojuguba de kɛ nin wa i mana ko o ko sɔrɔ nin ko in na i k'i jɔ n'a kɔlɔlɔ ye dɛ i y'a faamu wa n'i ye waraba den ta o ni sigi ti bɛn koyi i y'a faamu i ye dugu in sigi a sen dabara de kɔnɔ i ye dugu in danbe de bɔ a la wa i ye dugu in buruja de hey kadi ne bɛ min f'i ye
wallahi e tɛ nin ɲɔgɔn ko jɔjugu fili ji la ten wa i kɛra sababu de ye koyi fo sunkalo dɔgɔnin ye a kɔlɔlɔ sɔrɔ n b'a dɔn k'a fɔ wallahi ala tɛ ji to nɔnɔ na i ye denni don ko la denni tɛna don ko min na yan'a saya cɛ to wa i ye denni se a malo kɛnɛ kan i ye dangala ku de don denni bolo koyi wa i tɛ sa fana ni ala fana ma bama ku don e bolo n kɔni b'o f'i ye kabi anw wolola kabi anw bɛnbakɛw tile olu kun bi kɛlɛ kɛ ko min na min kana k'an ka dugu kɔnɔ e kɛra sababu ye k'an ka dugu kɛ o dugu ye nka ni basani ku ma tigɛ a ti woda fa dɔn ne ni zayidu an m'an sen tereke e ku kala ka k'a bɛɛ bɔsi f'i k'a dɔn k'a fɔ ko bamananya wulibali don t'a dɔn a ti kɔrɔbɔ dɛ ni an m'o kɛ i la i ka sibiri suma an ku la a ka haramu anw ti yiriba sɔn e kama tun anw n'an kɔnɔ fɛɛrɛw de bɛ ɲɔgɔn na e wo sunkalo wo aw na nin dan dalen ye koyi hali aw mɔdenw na nin dan dalen ye k'aw ni cɛ kɛra ɲɔgɔn na dugu in kɔnɔ yan aw ye don jumɛn denw ye aw ye don jumɛn maaw ye k'aw bɛna anw bɔ an taabolo kan k'aw bɛna anw ka hɔrɔnya tila anw na walima aw bɛna anw danbe daraki anw na o ti kɛ anw balolen ɲɛna yan koyi fo n'o kɛra anw su kɔfɛ sa wa ni maaw y'u ka kuma fɔ i ti kuma koyi i n'i kɔnɔta de bɛ ɲɔgɔn na n b'i kɔnɔta dɔn koyi n b'e kɔnɔta dɔn e ni sunkalo tɛ wa n b'aw nugu melenge ɲɔgɔn na ni n b'a kɛ haramu mi bamananya haramu zayidu b'aw musala ka dɔɔni o n bɛ taa n ka foroja la Sunkalo naam bari baasi t'a kɔnɔ foli ko tɛ n nana n kangarima da ye de awɔ mun ko la zayidu naam kana n'a fɔ k'i b'i dogo musobakɔrɔw kɔfɛ k'u bila ka ne dɔgɔya Sunkalo ne m'an dogo musobakɔrɔ foyi kɔfɛ ko m'o bila k'e dɔgɔya i bɛ taa sɔrɔ i ye ko min kɛ ne la o de digira musobakɔrɔ dɔ la n'o fana y'a ka kɛlɛ k'a yɛrɛ ye wa i b'a fɔ i ka kumakɛ la o ye k'u kana na ne lajɔ bɔlɔn kɔnɔ tuguni ka manamanakan fɔ ne ma sabula n tɛ jɛn n'a ye Sunkalo i ye tiɲɛ fɔ e ye cɛ de ye i b'a fɔ ne yɛrɛ ye cɛ ye cogo min ni e ye fɛn o fɛn dilan ni cɛya b'a cogo la ne zayidu man k'o tiɲɛ bilen tɔwɔdennin y'i ta de o ye n'a ka kan zayidu naam i ye cɛ de ye wa ko min kɛra nin bɛ digi cɛbakɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ne sunkalo ne ye cɛ de ye ni ne ye nin da ko o ko kan ne b'o kɛ fo ka se a dan na Sunkalo i ye tiɲɛ fɔ nka i hakili la ne bɛna fɛn fɛn kɛ nin ko in na n tɛna diɲɛlatigɛ foyi kɛ hali bi n bɛ min ɲini i fɛ ka n'i sen da dangala k'u kan o ma ɲi dɛ dugu in kɔnɔ a ma se ne ka n yɛrɛ fɔ e ye tuguni n hakili la i bɛ caman dɔn n ka kow la Sunkalo bi tɛmɛnen kɔfɛ a bila i kunna ne zayidu bɛ n'i kɛlɛ kɛlɛcogo la i ma sigi ni min ye Assalamualaikum an tere somɔgɔw dun kɔni baasi t'aw la du kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ kɔni baasi foyi tɛ a ye ɲa an ma koyi ni den filɛ a ba de banna dɛmɛbaga foyi t'an ye an bɛ welewele madali de kɛ zayidu kanubagaw ye u b'an dɛmɛ ala kama n'a kira kama an kɔni bɛ dɔkitɛriso la a ka se ka nɔgɔya cogo min na
mɔgɔ mɔgɔ ko k'i ye zayidu kanu i bɛ ɲa ma de koyi ala kama ani kira kama yɛrɛ de koyi salamu aleykum video janba tɛ quoi baasi tɛ ne labɛnnen don kɛlɛ kama wa n y'a mɛn k'a fɔ k'i ye sira janfa i b'a dɔn kuma bannen tɛ cɛbakɔrɔ la cɛbakɔrɔ ta ye kɛwale de ye ale ka tamasiyɛn o bɛ don a nɔ de nɔfɛ ne b'a dɔn i dɔgɔmuso kɔniba a ka kɛnɛ kɔni i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ko don wɛrɛ n'o tɛ i bɔra ka kuma min fɔ sisan n tun bɛ i kunkoloba tigɛ ka bɔ i kanba da la sunkalo kana kulo ye wulu bolo k'a ka magan i t'o dɔn fɔ n'i y'a minɛ a la i bɛ sɔrɔ k'a ye k'a fɔ a ka gɛlɛn ni gɛlɛya ye cɛya kuma ka di kojugu i b'i labɛn bi tɛmɛnen kɔfɛ n b'i kɛlɛli daminɛ n'i taara i bɛ n ka foli fɔ somɔgɔw ye ne labɛnnen don san'an ka ɲɔgɔn ye ka wula yɛrɛ d'a ma i tɛ kɛlɛ dɔn nka n bɛna kɛlɛ yir'i la sunkalo ne tɛ kɛlɛ dɔn ne m'o de fɔ wa awɔ cɛ dɔ muɲunen don o tɛ fugariya ye n'i y'i ɲɛ tugu i bɛ dibi de n kalenna ala la n bɛ baara da i kan n'i y'i ɲɛ tugu i bɛ diɲɛ wɛrɛ de ye zayidu kuma man di ne ye cɛ de ye ne y'o de f'i ye i bɛ se ka taa sunkalo ka wula yɛrɛ d'a ma i ni baraji karamɔgɔ tɛ baasi ye i bɛ se k'i bolo bila a la seyidu a gosi n'an ye min ɲɛyɔrɔ a n'o fɔ baasi tɛ n bolo ye dugukolo a jɛ o la seju gariyan maleju kalalaw karamɔgɔ bɔgɔ banna a ko ni nin sera kɛnɛ kelen insan kɛnɛ ni dimi ni kɔrɔ ko jigini juguya ko laban sigi y'i kala a ka so a jugu banna o saraka ye woro jigin woroden kelen jɛma wa bilenma bilenma o filɛ a d'a kan kɛnɛ seegin mɔgɔ seegin jitumu bala bala fanfɛ bala fanfɛ nɔngɔ bɔrɔkɔrɔ ka taa sira fɛ tɛmɛ y'a fɛ tɛtɛrɛ mɔgɔ si wolo ka duguma di ka sɔrɔ bɔ a la cɛ min de y'a tɔgɔ bɛ yan muso min de y'a tɔgɔ bɛ yan woro cɛ tɛ woro b'a la saraka b'a la fili i ta ta an k'an da ta an da ye jani i m'a fɛn o fɛn mɔ nin nɔ ale ni ye sama bɔ cɛ a tɛ taa ani ye sama bɔ cɛ a tɛ taa karamɔgɔ ne cɛro ko tɛ karamɔgɔ e y'a fɔ cogo min a ma bɔ ten hali n'a ye ɲinɛ e ko an b'o joli o
o ti jɛ ka taa o ti kɔɲɔmuso kɔrɔ wula ko munumɛnɛ banna koyi ko munumɛnɛ banna y'o ɲa an ka dɔgɔ sira la yɔrɔ ka jan Je suis juste venu te prévenir que hali kungolo kɔngɔ kana sunkalo minɛ hali a kunsigi den kelen fɛn kana sɔrɔ capiche? Are you understand? Kadi. Namou, je t'écoute avec patience. I tɛ min kalama i b'i kulo dayɛlɛ i bɛ lamɛn ka ɲɛ. Toi aussi tu vas bien écouter quand même. Nin ka k'i siɲɛ fɔlɔ ye k'an ka bulonda tɛmɛ ka na k'i bɛ ni jɔ ka manamanakan fɔ ne ye. Tu as du culot, hein? Hali chini, ne b'i n'o fait kana tiɲɛ f'i ɲɛna. Descends ton bras, mon cher. Hali chini, ne bɛ ko bulonda tɛmɛ kana tiɲɛ f'i ɲɛna. Jɔn ye. Kungolo kɔngɔ kana sunkalo minɛ ala kunsigi den kelen fɛn kana sɔrɔ. D'accord? J'en ai fini avec toi. I kalenna kɔmɔ la siɲɛ 7 nin ko de wulilen ne sunkalo fɛn bɛ ne bolo o balo ye hadamaden ne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ne Zayidu ne bɛ kasi ka sɔrɔ ɲɛji ma bɔ. Ne ye tɔnɔ dɔ sɔrɔ n ka baara in na bi fo ka taa bɔgɔ kɛ n tulo kɔnɔ tɛ ɲinɛ min kɔ. Dɔ ye wari di yan dɔ ye sanu di yan bɛɛ b'i se la nka ka hadamaden kuturu tɔgɔ ta ka da i la ala de bɛ se k'o tigi sara. An bɛ dugawu de kɛ n tɔgɔma fa n'a ba k'ala k'u mɛn an kɔrɔ. A ka dugawu kɛ ne tɔgɔma ye. Ne Zayidu ne bɛ dɛsɛ yɔrɔ o yɔrɔ la yarabi ala ka tɛmɛ yen na. Jamana o jamana cilen jɛnɛya ne tɛ ɲini dilan na bilen. Mun de tɛmɛna e ni wulujugu cɛ? E kɔni t'a fɔ k'e taara faama ka marifa de ta. A kɔni tɛ faama kɛlɛli man di dɛ. Ni muso bɛnna ni cɛ bɛnna i ka marifa saraka ye. Sabula waati min an kun kan ka sigi nɛgɛ kɔrɔ kɛlɛ bina an ka dugu kan. A kana I ka se ka tafe bolo la. Maa si tɛ se masakɛ la. Dogolikɛla hakili la k'a kunkolo t'a fari fan dɔ ye. A tɔgɔ ye Asimi. Cɛw man kan dɛ. Mère, je comprends rien. Quelle est la différence entre les noirs et les blancs? Ne b'a fɛ ne den cogoya de ka fɔ
Et j'ai compris. On doit arrêter la colonisation. Ne ma bɔ i fa kɔfɛ min b'i fa janfa. Wo ne t'a dogo i la. I denkɛ ye, nka si t'a la. Wa i tɛ min dɔn masakɛ tulo bɛ donni na hali a tɛmɛ. Sabula n ye n ba ka tafe siri a la bi. Yele fiɲɛ foroko Barasɔn Kanɛ. F'an ka muso de ka fini sɔrɔ mun bolo bɛ ji la. Aw k'o ɲɛɲini kosɛbɛ. An farafin bɛ se ko caman na ka dɔ ye nin ye. Salam alaikum la famille, ne kan baga bɛɛ lajɛlen fo n'o de fɔ yen minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ n y'a min ɲɔgɔn juru la tɛ tɔɔrɔ fari bɛ dugu ma k'a fɔ aw ɲɛna jɔw diya man di maa min b'i dɛmɛ k'i kɛ dɔnni den ye i t'o tigi de sara sɔrɔ Tɔngɔ Kulubali n'o y'an yɛrɛ ka musokɔrɔba ɲuman ye a ka hakilina min tun b'a la n'a tun bɛ fɛ ka min réaliser ni Ala ma sɔn k'an faga ko Ala y'a don se bi a ka kan ka kanubagaw fo k'i waleɲuman dɔn. Karamɔgɔ n'o de fɔ ɲɛna kabi 1000 abonnés fo kana an bɛ mɔgɔ 100 ni 20 de la o y'aw de ka cɛsiri n'a ka timinandiya ye. Trophée sera k'a fɔ ko musokɔrɔba ka laɲini tun ye nin de Ala kɔni ma sɔn k'an faga an jɔlen ma sen bi fo nin laɲini sabatira an bɛ Ala fo k'a fɔ Ala a ma ani ce kuma t'an da bi la famille 1 million d'abonnés o trophée o ye or de tuma dɔ k'a fɔ k'a b'a sama ka se yen nɔ sɔɔni dɔrɔn salut. Ne ko o bɛ ka kuma bamankɛ ɲɛlen de la wa Gajakumu den Kulubali o bɛ ka kuma Barasɔn Kulubali den de la wa ko wolokumajan ni si tɛ kelen ye Seyi Kulubali Alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah suma alhamdulillah an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka da i kɛ kuma kan ani kɛ wagati la k'a fɔ n ka abonné bɛɛ lajɛlen ko ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ yanni n ka don n ka kuma kɔnɔna na n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na bi an dafara mɔgɔ 100,000 na wa n dalen b'a la n'aw ka timinandiya n'a ka farifoni ye maa miliyɔn caman bɛ kɔfɛ ka na kanubagaw an sigira Tɔngo partie 2 kuma de la bi film min bɛ yen nɔ ni a diyara kanubagaw ye n'u y'a lajɛ baara in kɛli man gɛlɛn layɛli de ye baara ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu y'a partager mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ baara in kɔnɔna na kanubagaw film in an ye kalo 6 fo ka taa kalo 7 la an y'o de k'a baara la dugu 7 an ye dugu minnu kɛ dugu minnu cɛ ka jan ɲɔgɔn na yɛrɛ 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 kosɛbɛ o ye timinandiya ani farifoni ni o kɛra aw de kama o kanubagaw an sigira aw kama bi o siratigɛ de la deuxième partie baaraw daminɛna an ye partie dɔw yɛrɛ ta a la ka ban mais kanubagaw sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ kuma surugu kan ja bulon dingɛ tɛ bɛlɛ ta dɛ première partie baaraw gɛlɛyara kosɛbɛ o ye gɛlɛya dan ye nka a mana gɛlɛya cogo o cogo n'i y'i miiri kanubaga ninnu na i b'i ka gɛlɛya bila kɛrɛfɛ k'olu ka nisɔndiya lajɛ kanubagaw a ka d'an ye a k'an dɛmɛ deuxième partie baara la dɛmɛ bɛɛ tɛ wari ye dɛmɛ bɛɛ tɛ sanu ye kanubagaw a y'an dɛmɛ ni duwawu ye ani hɛrɛ caman ye o siratigɛ de la an bɛ fɛ ka kabako de lamaga deuxième partie kɔnɔna na an bɛ fɛ ka fɛn dɔw récupérer wallahi première partie kɛra kɔngɔtɔ baara ye nka n b'a dɔn deuxième partie la cɛw ani musow bɛna tugu an kɔ a baara la o siratigɛ de la an b'an ka tungarakɛw fo nin yɔrɔ in na yan minnu ye faso in bila ka bulonda bila ka taa fɛn ɲini k'u bɛ segin ka na ni hɛrɛ ye faso la foli belebeleba ye olu ta ye nin yɔrɔ in de la n b'an fa n'an baw fo
ka tila ka acteur kɔrɔbaw fo minnu farala an kan nin baara in na ko kanubagaw k'u kɔfilɛ an na n teri ma ye n teri kana kɛ wara ye deuxième partie baara an mago bɛ dugu 14 de la kanubagaw déplacement b'a la dumuni b'a la post production o y'a ta dama gɛlɛyaba de ye acteur fo ka taa se baarakɛla tɔw ma kanubagaw a hakili to an na a ka d'an ye ka fɛn de bɔ ka jamana in kunna wolo n'a ye jamana min y'an lamɔ ka barika ani lakana k'o sabati an kan an tɛ se ka sara kɛ ni ko ye fo k'a yira jamana tɔɲɔgɔnw na o siratigɛ de la sa m'a dɔn cɛw b'an kɔ wa musobaw b'an kɔ minnu ma nɛgɛ u yɛrɛ la minnu ma tigɛ u dalakanw na o de la an bɛ fɛ a ka fara an kan ni Alahu Taala ka diɲɛ ye deuxième partie la publicité dɛmɛ hali ni sungɔmden kelen de b'i bolo o y'i ka dɛmɛ de an ma jɔn foyi la bɛɛ k'i se kɛ ni ye jamana ko de imagine lɛli ye lafiya min d'e kan an bɛ fɛ a k'o lafiya segin ka na walasa filanan ka bɔ a k'o y'aw ɲɛna an kɔni ye fitinin kɛ nka an ka kuru ma se siɲɛ ma nka an bɛ fɛ ka kanubagaw fana ka timinadiya lajɛ o siratigɛ de la n'i bɛ fɛ ka kuma an fɛ bon nɛgɛjuru sira min bɛna passé sisan i bɛ se ka kuma o fɛ bonya ani karama kɔnɔna na. Masakɛ fangatigi. Ne ta tɛ film ye dɛ. Ni kanubagaw kanu tɛ ni jamana in kanu tɛ ni baara kanu tɛ kanuba ye fanga montage kɛ kun tɛ ni mansin na maaw a ye n'an dɛmɛ k'an ka wara fa o b'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo ni dalen don a la aw bɛ fanga in sama ka taa fo parti 10 na ni sigara i bolo bɛɛ b'a sumuni ma tigɛ kanubagaw la maaw fo aw minnu b'a ka 20 ni 30 don forfait la k'an ka video lajɛ ɔ kanubagaw n teri ye maa ye n teri kana kɛ wara ye deuxième partie baaraw ne b'a fɛ a ka kɛ machine wɛrɛ de la min tɛ nin fitiri waleya tɛ an mago bɛ baarakɛminɛnw na an mago bɛ appareilw la an mago bɛ son tala ɲumanw na n'o ye microw ye kanubagaw a y'an dɛmɛ ala kama faso in kama a y'an dɛmɛ bulonda kama jamana in kama Mali mago b'a den ɲuman kelen-kelen bɛɛ lajɛlen la nin wale in a ɲɛti wɛrɛ tɛmɛnen min tɛ nin ye mɛ ni tun y'a don o la ka nin to yen kanubagaw o tun y'a donni ye a taa fu la don min na n ye fanga monté k'a ban a bɛ disque dur kɔnɔ n ɲinɛ n'a segi kɔ o y'a sɔrɔ n bɛ tourner na diɲɛ ma kanubagaw ka ɲinɛ segi kɔ gidɔrɔnda la a y'a sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ tun b'a kɔnɔ n taalen fo 3 kilomètres n seginna ka na n segitɔ moto essence banna n y'a kulongolo 3 kilomètres n natɔ n bɛ kasi la n ko ala ni nin kɛra fanga tun ne kɔ lara ne tɛ film bɔ bilen nka ne y'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ ne kama a bɛ ka k'aw de kama a y'an dɛmɛ an ka fɛn kɛ min tɛ nin ye o don mɔgɔ sɔrɔla ka ne ka segi ta ka taa bila ne ye ko fɛn tɛ ka k'e kama ala ko k'ale yɛrɛ de mago jɔlen don fɛn na jamanadenw an si kana kɛ jamana in jugu ye aw yɛrɛ b'a kalama kurantigɛ ka ca bi kosɛbɛ n'a fɔra k'i t'i sigi montage la tile 3 ni kuran nana heure 1 heure 2 i bɛ wuli an mago bɛ groupe la kanubagaw aw fɛn fɛn bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ bɛɛ bɛ sara i kɛwale la bɛɛ bɛ sara i yɛrɛ ci la ni ne tun don n b'aw fo dan tɛ foli min na a ye tɛmɛ ni foli ye jelikɛ kamalen dɔ de b'i kanto e y'a faga mun na a ka kan o kana ɲini wa ko sera a kuncɛyɔrɔ la sa koyi kameramaniw k'a couper